bɛ ka taa daga sigi yɔrɔ minnu da la olu kɔni fɛla ye min ye ko kalafili min kɛra ta o dongo ko a kalafili man ɲɛ a kɛra namara de la ko kosɔn o kɔni y'a laɲini ka kalafili segin k'a kan fɔ sɛn tɔdera ale kɔni y'a ja k'a fɔ ale b'a dɔn o diɲɛ seregɛnɛ ni maaw ye Centrafrique dɛmɛ min na n'a fɔra o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko kalafili bɛ na tiɲɛ a ye ko min ti kɛ fiyewu o de ye Congo RDC bi ye donba ye Félix Tshisekedi ale kɔni bolo n'a ma ɲa k'a fɔ a ye Joseph Kabila o ka tɔn a bɛ k'o ci wote dɔ de bɛ senna bi o wotew n'o a kɛra k'a fɔ a ye sanfɛ sara cɛ o la o kɔrɔ ko ala ye fanga d'a ma ka d'a ka fanga min ni a mako kun b'o la ni Joseph Kabila kun jɔlen b'ale ni fangaw cɛ ko o kɔni ye caman bolo o mankanw la nin bɛɛ la o dongo Joseph Kabila ka muso min kun bɛ assemblée ɲɛfɛ Sénat ɲɛfɛ u ye ale bɔ o ɲɛfɛla la o don ka d'a kan ko ban kɛra ale la kalafili sen fɛ o fana kɛra sababu ye u bɛna taa kalafili wɛrɛ la bi bɛɛ tulo majɔlen bɛ ka jaabi min kɔnɔ o y'a ye k'a fɔ ni a kɔni tora Félix Tshisekedi t'a la bi o bɛ kɛ gɛlɛyaba ye Joseph Kabila ma laban in na Félix Tshisekedi a ye ko dɔ kɛ min kɔni kɛra bɔnfurula koba ye kabiri san 2001 2001 ni Laurent Désiré Kabila ale min tun bɛ RDC jamana ɲɛmaaya la o y'a bɔnna nin na Joseph Kabila ye maa min minɛ k'o don kaso la k'o de ye ale fakɛ fa Félix Tshisekedi ale y'o bɔ o don na kaso la ka yafa kow ma ni yafa kɛra ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ kaso la o n'a ɲɔgɔnnaw la a fanba o ye kalon dar'o la n'a nana ye k'a fɔ kalon de dara nin ma kofɔlen in na a bɛ kunaya bɔli caman kofɔ ka d'a kan ko a bɛ wajibiya ale kɔni kan ko dugunen caman bɛ yen k'o bɔ kɛnɛ kan bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ o tɛna na kɛ Joseph Kabila fɛla koba ye kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ Faransi sɔrɔdasi minnu bɔnnɛn'o nin na an fɛ yan Mali la o su o sera kunungo Faransi o selen na Faransi an b'a ladɔnniya k'a fɔ Florence Parly ale min ye Faransikɛw ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔdasiw ka lahalaw ma ale kɔni sɛbɛkɔrɔ kuma na a y'a ja k'a fɔ a laban ye min ye lajɛrɛ dɔ bɛna kɛ février kalo la lajɛrɛ min ɲɔgɔn kɛra po ni jamana ɲɛmaa 5 taara ɲɔgɔn sɔrɔ Emmanuel Macron na o don nama kama Ibrahim Boubacar Keïta bɛ jamana ɲɛmaaya la o lajɛrɛ in ko a ka ca Ala fɛ min n'o bɛna kɛ février kalo la o n'a ɲɔgɔnna de don ka na ye yali Faransi sɔrɔdasiw ni toli ka kan farafinna jamana kan yan wa walima ko dogolen jumɛn de bɛ yen n'o kan ka lase o lajɛrɛ min n'o bilalen bɛ ka février kalo kɔnɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ Florence Parly fana y'a fɔ k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ Faransi sɔrɔdasi maa 600 bɔɲɔgɔnko k'o bɛna bɔ ka taa Faransi ka d'a kan ko olu ka baara sera a dan na n'i ye Faransi lamɛn Faransi ko k'ale ye jɔyɔrɔba fa Mali yɛrɛ terrorisme ko in na ni Maliyɛnw fana ɲininka Maliyɛnw ye min fɔ a la o y'a ye k'a fɔ Faransi nana ka hɛrɛ de kama ko in bɛɛ lajɛlen labɛnna Faransi de fɛ o siratigɛ la ko caman ko nin kalo min filɛ jɔlen n'o ye janvier kalo in o tile 20 ko jama bɛna bɔ ka Faransi gɛn ka bɔ yan kalafili dɔ bɛ bi Georgie an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye duguba ye lamɛnnikɛ jamana kan kalafili min kɛra a tɔ campagne bɛ o sera campagne na Georgie Donald Trump ko halisa beli k'a fɔ k'a jɛnna fanga in kɔ a ma jɛn fanga kɔ ka d'a kan ko nin kalafili ma a taara a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka taa mankan wuli nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa Joe Biden a ye se min sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen na a bɛ se ka bi cogo min na o kalafili n'a kɔni kɛra bi k'a fɔ Donald Trump ko a hakili bɛ min na n'a y'o sɔrɔ bi a bɛ sɔn ka dadi kosɛbɛ Joe Biden ale ka fanga la ka d'a kan a bɛ dɔ fara Donald Trump ale ka Sénat maaw kan Mamadi Sidibe ale ye taaba kɔrɔkɛ n'a ka denbaya bɛ Zegwa Sulemani Sidibe ale ye taaba kɔrɔkɛ n'a ka denbaya bɛ Zegwa Yaya Sidibe taaba dɔgɔnin don o bɛ Zegwa Karim Sidibe taaba dɔgɔnin don o bɛ Zegwa Mamu Jalo taaba ɲɛmɔgɔkɛ don taaba ɲɛmɔgɔmuso don a tɔɲɔgɔn o bɛ Zegwa Alima Kulibali taaba burankɛ don o bɛ Zegwa Setu Sidibe taaba burankɛ don o bɛ Zegwa
madame Sidibe Dala Sissogo Taba Bulamso do be Zegwa Genaba Sidibe Taba Dogon do be Zegwa Elijah Ibrahim Kouyaté Mwalim ale be Zegwa na kadimaya Alassane Traoré Elijah import ale na kadima be Zegwa Imam Bakar Kone ale na kadima be Zegwa nunu ko ku zungu do metri saw ani balma saw bela gelna donia agado ka fo do ke do kroke ani do brange ne ku yin vamsa siribi ala ka kalfam na la sura akara wasulun ga fe sutrali na la sona o bela gelembe kebbi wala ambe ka je ka do ke vamsa ala ka hinala ala ka adigawanya le manaw ni tira de kuma bulu kala sa mo aktobala salamu alaikum